Ni siraba kumakan daminɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye jɛmukan in tɛ fɔ aw minnu kɔ komi a b'a dɔn cogo min na an ka siraba kumakan jɛmukan labɛnnen de don a labɛnna Serifula télé ɲɛmɔgɔw fɛ ka daminɛ an karamɔgɔ Seyid Serif Usumani Madani Hayidara la ka jigin commission de gestion ɲɛmaaw Sanba Kulibaliw la u y'a kanu an ka nin jɛmukan in labɛn walasa accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka d'a kan jateminɛw y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Bamakɔ accident ka ca fo k'a dama tɛmɛ Bamakɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali yɛrɛ accident cayalen don wagati bɛɛ i bɛ accident kuma mɛn hali kunun dɔrɔn car dɔ ye accident kɛ mɔgɔw ni tora la o la bi an y'a kanu jɛmukan in na ka kuma sira yɛrɛ kan sira ka d'a kan bi a yirala k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi sirako don nataw la sirako bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye ka d'a kan bolimafɛnw bɛ ka caya sira kan o la maa minnu ka baara bɛnnen don sirako ma an y'o maa fila wele bi kana walasa ka jɛmukan in sigi o la mɛn da ye mɛn tigila an bɛ kuma d'u yɛrɛ ma u b'u yɛrɛ f'an ɲɛna n'u ka baara mun bɛnnen u ka baara bɛnnen don fɛn min ma sirako la u b'o fana f'an ɲɛna o la ɲininkali minnu n'an sera k'olu fara ɲɔgɔn kan an b'o tɛnku la walasa aw ka faamuyali kama an b'aw fo dan tɛ foli mun na ka d'a kan aw sɔnna ka na an ka wele jaabi i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an ka lajɛlikɛlaw ye. Ok, merci beaucoup. An bɛ Serifula TV bɛɛ fo mun ye initiative sɔrɔ ka nin émission organisée ani an bɛ téléspectateurs bɛɛ fo ne tɔgɔ ye Seku Sikipili n ye directeur régional des routes du district de Bamako n bɛ sira min bɛ Bamako district kɔnɔna na n b'o occupé o de la. Ok, numan bolo fɛ. Ok, ne ye Modibo Zerbo ye ne ye voirie directeur de ye. Ɲininkali fɔlɔ min bɛ n bolo n b'o ɲɛsin directeur la o ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi bɛɛ bɛnnen don a kan k'a fɔ an bɛ ka taa taabolo mun kan ni fɛɛrɛ wɛrɛw ma tigɛ sira bɛna dɔgɔya bolimafɛnw na ka d'a kan don o don dɔ bɛ fara bolimafɛnw kan siraw dun b'u cogoya la est-ce que jamana ɲɛmɔgɔw sira dilannaw aw kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ don nataw la walasa an bɛ ka siran sira bloqueli mun ye taalen ɲɛfɛ ka d'a kan bolimafɛnw bɛ ka caya est-ce que aw kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ olu kama. Effectivement n'i ye Bamakɔ kɔnɔna lajɛ sisan réellement population ka ca n'i y'a lajɛ urbanisation fɛngɛlen don siraw ma mais n'i ye sira dilan yɛrɛ lajɛ a ka politique ninnu na ni sira bɛ dilan sira dimension fana bɛ déterminer en fonction bolimafɛn mun bɛ boli fɛngɛ ninnu kan o b'a sɔrɔ an bɛ comptage ninnu kɛ an bɛ fɔ tun ma comptage c'est à dire que an bɛ taa mobili minnu hakɛ minnu kan ka boli sira kan an b'olu jateminɛ kɛ donc o de bɛ sira ninnu déterminer maintenant a bɛ k'a fɔ ni sira bɛna dilan de toutes les façons fɛngɛ dɔw bɛna kɛ décret dɔ bɛ se ka ta sisan hali ni yɔrɔ occupélen de don o possibilité de bɛ État bolo k'a fɔ ko non ko an bɛna siraba de dilan a fɔ o ma ko d'utilité publique parce que bɛɛ ka fɛngɛ de don donc o la hali ni yɔrɔ occupélen de don a bɛ se ka fɛngɛ kɛ donc déjà étude bɛ kɛ o étude b'a jira k'a fɔ n'an y'a lajɛ nin mobili hakɛ bɛ boli nin fan fɛ donc aw kan ka nin largeur hakɛ de ta ka fɛngɛ ninnu kɛ donc o kɔnɔna na mɔgɔw bɛ se ka yɔrɔw kari ka kɛ a dédommager ka fɛn ninnu kɛ. Donc n'i y'a faamu Bamakɔ bɛ cogo min na tantɔ sisan sira minnu bɛ yen nɔ ni boli bɛ ko kan ka caya est-ce que ni sariyaw taara yɔrɔ minnu b'a kɛrɛfɛ olu bɛ se ka ci walasa sira ninnu bɛ bonya wa. A bɛ se ka ci effectivement n y'o de fɔ n ka ma n ko pour que o ka se ka kɛ faut que gouvernement ka décret dɔ de ta a bɛ fɔ o ma ko décret d'utilité publique donc décret d'utilité publique bɛɛ kan k'o faamu parce que baara min bɛna kɛ o ye bɛɛ lajɛlen ka nafa de don donc o kɔnɔna na hali n'i ka yɔrɔ bɛ a fɛngɛ kɛ ni sira bɛna dilan n'a na se i ka yɔrɔ ma a kan ka ci n'o décret bɛ yen ka i bɛ se ka indemniser ka dédommager u bɛ se k'i ka évaluation kɛ i ka yɔrɔ a kɛ fɛn min kan o bɛ se ka sara i ye mais déjà que ni décret in bɛ yen ka ban o kɔni ça veut dire que bɛɛ lajɛlen ka nafa de don donc a kan ka se ka kɛ. Ok. Et puis an bɛ mɔgɔw fana la sensibiliser u ka adhérer o fɛngɛ ninnu na parce que a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka nafa de kama parce que parfois an b'a lajɛ projet dɔw la réticence ni fɛngɛ ninnu bɛ yen mais an bɛ mɔgɔw wele au moins pour que u ka faamuya k'a fɔ baara min bɛna kɛ sira ninnu fɛngɛ ninnu na a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka nafa de kama a tɛ kɛ mɔgɔ kelen kama a tɛ kɛ service kelen kama. Ok, Seku e bɛ yan mairie tɔgɔ la aw ka baara ɲɛsinnen don entretien ma est-ce que i bɛ se k'i da don aw ka baara yɛrɛ la k'a ɲɛfɔ lajɛlikɛlaw ye. Ok, i ka ɲininkali diyara n ye voirie ka baara ka ca voirie ka baara a fanba tun ye fɔlɔfɔlɔ la ɲamancɛ ye
mais sisan société dɔ nana société marocaine dɔ nana n'o ye Ozoni ye kabini o nana ɲamancɛ dira olu ma bon an bɛ baara caman kɛ an bɛ min yɛrɛ k'o kɔfɛ an bɛ entretien routier kɛ entretien routier o ye dingɛw ninnu minnu bɛ kɛ sirabaw kan an b'olu dɔw gere ayiwa an bɛ curage dɔw kɛ an bɛ désherbage dɔw kɛ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔ ka bɔ yen an bɛ tuma dɔ la tilema fɛ maire de district bɛ initiative dɔw ta ka ji di mɔgɔ minnu ka jiko ka gɛlɛn citerne b'an bolo o kama ayiwa ɲɛgɛn sama mobiliw fana b'an bolo olu fana bɛ taa o bɛ ɲɛgɛn sama mais u bɛ ɲɛgɛn sama wari la mais a wari tɛ privéw ta bɔ o kɛkun ye pour que population ka lafiya nin y'a kurubakurubaw de fɔlen y'i ɲɛna. Ok, maintenant entretien aw ka baara mun ɲɛsinnen don siraw entretien ma est-ce que aw ni direction nationale des routes de b'o kɛ ou bien mairie bɛ a ta kɛ direction fana b'a ta k'a d'a ma n'aw ka siraw tɛ kelen ye. Bon anw b'an ta kɛ olu fana b'u ta kɛ mais tuma dɔw la an bɛ wele anw bɛ fɛ ka taa nin sira dilan est-ce que aw b'o kan n'u ko ko anw bɛ nin sirama in kan anw b'o sira to yen an bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ mais olu fanga ka bon ni anw ye parce que anw matériel fangaba tɛ anw na fanga b'olu la ka tɛmɛ an kan donc maire de district de bɛ matériel ɲini k'a di anw ma n'o ye goudron ye n'o ye bɛlɛ ye an b'a kɛ mais an t'a kɛ ka fanga ka bon komi olu ta parce que olu bɛ entreprise ɲini k'a kɛ donc olu fanga ka bon ni anw ye mais an bɛ dɔɔni kɛ donc par exemple ni yɔrɔ dɔw yira sisan maire ye population bɛ se ka yɔrɔ dɔ fɔ maire ɲɛna sisan nin yɔrɔ bɛ ka an degun maire bɛ se ka an wele a ye taa nin lajɛ a ka taa nin yɔrɔ datugu an bɛ boli an bɛ taa ka t'o yɔrɔ datugu ou bien a lajɛ a ka taa nin yɔrɔ nin dingɛ labɔ pour que ji ka se ka tɛmɛ ou bien pour que nin ka se ka kɛ donc an bɛ boli an bɛ t'olu kɛ mais an fanga tɛ ninnu fanga bɔ. Ok, voilà. Ok, directeur, n bɛ fɛ ka ɲininkali mun k'e la sisan i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ a yɔrɔ ninnu na sira dɔw bɛ yen a sira ninnu nafa ka bon a sigiyɔrɔ mɔgɔw kan kosɛbɛ ni i n'a fɔ olu bɛ fɛ sisan gidɔrɔn ka da u ka yɔrɔ la u ka kan ka tɛmɛ sira jumɛnw fɛ walasa jamana ɲɛmɔgɔw ka gidɔrɔn da ou bien k'u ka sira labɛn u ye. Ok, merci beaucoup i ka ɲininkali la. N bɛna segin a ka fɔlen kan entretien ko la dɔɔni parce que a ma yira k'a fɔ effectivement a y'a fɔ cogo min na an fana bɛ baara kɛ entretien na olu fana bɛ baara kɛ an b'a fɔ ma loi dɔ de bɛ yen la loi numéro 05/041 du 22 juillet 2005 portant classement des routes c'est-à-dire que a ye siraw classé catégorie ninnu na donc maintenant o kɔnɔna na sira dɔw bɛ yen an fɔ ma route d'intérêt national o entretien ni a dilanni ni a fɛngɛ bɛɛ bɛ état de bolo maintenant direction nationale de b'o kɛ ministère des infrastructures ka yamaruya kɔnɔna direction nationale de b'o kɛ maintenant an minnu bɛ région fana kɔnɔ an ka limite kɔnɔna na an fana b'o entretien kɛ donc n'i y'o loi jateminɛ kɛ normalement nu fɛngɛ ninnu bɔra la route nationale ninnu bɛɛ bɔra la a bɛɛ kan ka kɛ mairie ka bolo de kan loi de o fɛngɛ ninnu kɛ maintenant fɔlɔ la an bɛ ka minnu kɛ an tun bɛ appui de kɛ an y'a ye k'a fɔ fɛngɛ de don mais comme Bamako ye yɔrɔ mun ye bɛɛ de bɛ yen duguba de don capitale de don donc kuma dɔw la il faut que ministère yɛrɛ ka appui don dɛmɛ don pour que mairie ka se ka yɔrɔ dɔ dilan an tun bɛ k'o de kɛ fɛn o fɛn mun kan ka kɛ sira communal ninnu bɛɛ kan a kan ka kɛ mairie la voilà k'u dɛmɛ de an tun bɛ k'o de kɛ k'u dɛmɛ an y'a ye k'a fɔ effectivement Bamako ye capitale de donc ka appui don fɛngɛ ninnu na donc o kɔnɔna na i ka ɲininkali la i k'a ma ko ni mɔgɔw bɛna sira dilan u kan ka taa yɔrɔ dɔ la i bɛ taa sɔrɔ a yɔrɔ sira nafa ka bon kosɛbɛ a dugulamɔgɔw kan u bɛ fɛ sisan jamana ɲɛmɔgɔw ka sira in dilan maintenant u kan ka tɛmɛ sira jumɛnw fɛ ou bien u kan ka fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ walasa jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka sira in dilan voilà donc u kan ka tɛmɛ sira mun fɛ n ye loi mun rappelé sisan n k'a ma n ko siraw classelen don par catégorie donc a lajɛ sisan est-ce que nin sira in filɛ nin route nationale de don wa ni route nationale de don u kan ka tɛmɛ direction nationale de bolo à travers le ministère des infrastructures maintenant n'o tɛ ni sira wɛrɛw de don route an b'a fɔ ma route communale route non classée olu bɛɛ u bɛ mairie ka yamaruya de kɔnɔ donc i kan ka demande kɛ ka taa mairie de fɛ k'a fɔ ko bon an mɔgɔ bɛ sira la yan yɔrɔ la demande kan ka adresser mairie de la
Ok, maintenant olu bɛ se ka a dɔn cogo di k'a fɔ nin sira in bɛ se ka jate national fɛ walima a bɛ se ka don communal fɛ ou bien a bɛ bila mairie ka fɛn na est-ce que yɔrɔ yɛrɛ cogoya de b'o yira ou bien sira cogoya de b'o yira o la pour que u k'a dɔn u kan k'o adressé yɔrɔ min na. Effectivement n ye mun fɔ loi de bɛ yen loi de bɛ yen Maliw sira o sira loi de bɛ mun ye sira ninnu classé a ye siraw classé route d'intérêt national olu bɛ yen par exemple n'i ye Bamakɔ kɔnɔna ta sisan les routes d'intérêt national par exemple an b'a fɔ ma Kulikoro sira in RN 27 voilà i b'o dɔn après Sɛbɛnnikɔrɔ sira in bɛ yen o de ye RN 5 ye Kati sira in fana duguma sira in o de ye RN 3 ye et en même temps fɛngɛ bɛ RN 7 o fana sira mun bɛ taa avenue de Loya fo Senu. Donc vraiment Bamako route nationale bɛɛ filɛ nin donc état kan ka sira minnu ta olu ye nin ye maintenant classification bɛ yen loi de bɛ yen a ye siraw bɔ k'a fɛngɛ kɛ donc n'i b'a fɛ k'a fɛngɛ sɔrɔ i bɛ se k'i référer o classement kɔnɔ annexe mun bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ classement kɔnɔna na nin kɔni ye nin ye route nationale ye nin route régionale ye nin ye route nationale ye donc classification de b'a permettre mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko nin sira bɛ nin catégorie de kan. Ok monsieur Zerbo a filɛ ka mun fɔ sisan aw kan ka entretien kɛ sira la sira min bɛ aw yɛrɛ concerné parce que ni national ninnu bɔra la a tɔ ye mairie ka sira de est-ce que aw b'aw ka siraw dɔn Bamakɔ kɔnɔna la aw kan ka sira minnu entretien kɛ est-ce que aw b'olu dɔn ka bɔ sira tɔw la. Oui effectivement a y'a fɔ cogo min na classification des voies bɛ yen généralement route nationale ninnu n'i y'a lajɛ o b'a ta faaba kɔnɔ yan fɔ jamana wɛrɛ route régionale ninnu n'i y'a lajɛ o caman b'a ta région dɔ la ka taa bila région dɔ la route communale ninnu n'i y'o jateminɛ o caman b'a ta commune dɔ la ka taa bila commune dɔ la donc a classelen bɛ o cogoya la ten donc maintenant ale y'a fɔ cogo min na effectivement o de don mais maire du district ta ye min ye k'a lajɛ komi an fanga tɛ anw na parce que wari foyi tɛ di an ma pour l'entretien worotigi ye wari foyi tɛ di mairie ma mairie yɛrɛ de b'a fanga la fɛngɛ ka matériel dɔw san pour que a ka population ka se ka taa ni ka segin kɛ lafiya la donc ni yɔrɔ dɔ yera sisan min bɛ population tɔɔrɔ yanni ninnu ka se a ma maire bɛ se ka wuli ka a baara kɛ yanni ka ninnu s'a ma a kɛra route communale ye o a kɛra route régionale ye o a kɛra route nationale ye o anw bɛ se ka intervention k'a la rapidement pour que population ka taa ni ka segin kɛ i y'a faamuya o ye pour que ale b'a kɛ maire b'a kɛ pour que population ka lafiya mais sinon en réalité a y'a fɔ cogo min na route classelen dɔ ten donc olu bɛ route nationale ni d'intérêt régional ninnu normalement olu kan k'olu de kɛ route communale ninnu anw de kan k'o kɛ mais maire bɛ a ka population de lafiya yɔrɔ ɲini donc o de kosɔn ni tingɛ kɛra yɔrɔ la ou bien ni problème dɔ kɛra yɔrɔ la rapidement anw bɛ se ka intervention fitinin kɛ yen ni a se b'an ye an b'o yɔrɔnin kɛ pour que mɔgɔw ka se ka lafiya o kɔnɔna na. Okay. Voilà. Okay. Et bon, juste moi fait ka fengate c'est-à-dire que polémique était ou bien social côté parce que avec a fɔ ko non ni fenga dɔw bɛ sisan k'u bɛ se ka intervention rapide kɛ pour que population ka lafiya mais ne ka fana n ka rôle de don u ka baara de don c'est-à-dire que an bɛ appui de kɛ an b'u dɛmɛ de olu ka baara de don donc u kan ka ale ka kuma fɔcogo la ale bɛ k'a jira budget t'olu bolo a kama donc a fana bɛ k'a jira i n'a fɔ aw de kan ka baara non ne ka min fina par exemple n'a fɔra sisan kan ka au moins mairie budget d'investissement kan ka sɔrɔ a bolo u ka taxi nu fɛn ninnu bɛ yen u kan k'olu inscrit u ka a fɛngɛ prérogative kan maintenant n bɛ ka mun fɔ appui de don hali wari fɛngɛ minnu bɛ na ce n'est qu'un appui hali san an bɛ ka mun fɔ sisan par exemple ɲinan n'i y'a lajɛ effectivement san dɔw la an de tun bɛ fɛngɛ ninnu lancer ka route communale ninnu ta mais ɲinan an b'o c'est-à-dire que wari hakɛ mun kan ka bɛn route communale ma o bɛ transférer mairie ka compte la c'est-à-dire ni ko a bɛ transférer mairie ka compte la k'a fɔ wari bɛ d'u ma nin tɛ dɛ mais olu de bɛ convention signer convention de financement signé ani autorité routière cɛ parce que olu de bɛ fonds d'entretien bɛ bɔ fɛngɛ de la autorité mɔgɔw de bɛ o fɛngɛ kɛ donc maintenant mairie bɛna convention maîtrise d'ouvrage délégué signé avec l'autorité donc wari bɛ se ka décaisser au compte de la mairie et ça c'est l'appui
que an bɛ se k'a fɛngɛ kɛ mun na donc n'i y'a mɛn c'est oui a yɔrɔ cleaning ka ɲi parce que n'i y'a faamu monsieur Zerbo ka kuma la ale ka bɛ fɛ k'a jira k'a fɔ fɛn t'olu bolo a kama aw de ka baara don c'est-à-dire que ale bɛ k'a kɛ i n'a fɔ olu ka baara fanba tɛ u bɛ ka aw dɛmɛ de donc il faudra que a ka clé a ka dɔn an bɛ ka mun kɛ jusqu'à maintenant appui de don u dɛmɛ de sinon u ka rôle de don u ka baara de don donc u kan ka aw ta ye national ninnu de aw kan k'o dilan mais sira tɔ ninnu o bɛ mairie ka baara kɔnɔna la mais Zerbo ka kuma b'a jira i n'a fɔ aw de kan ka exactement donc o de y'a to aw kan k'a kɛ mais problème ye min ye wari fɔn t'aw bolo a kama ni ko fɔn t'an bolo kama parce que normalement n'i y'a jateminɛ fond routier bi fond routier normalement o bɛ état de ka hukumu kɔnɔna na o de bɛ fɛnkɛ o de bɛ kɛ ka sira ninnu caman dilan mais mairie fanga tɛ mairie la bɛɛ b'a dɔn bi fanga ɲɛnama si tɛ mairie ninnu na donc parce que taxes tɛ sara la bɛɛ b'a kalama taxes tɛ sara la bi a ɲɛ yɛrɛ ma mairie ka problème y'o ye taxes n'o tɛ ni taxes bɛ sara a ɲɛ yɛrɛ ma ni taxes bɛ don a ɲɛ yɛrɛ ma mairie bɛ se ka baara caman kɛ mais mɔgɔw tɛ taxes sara mɔgɔw ko ka baara kɛ mɔgɔw b'a ɲini nin ka kɛ nin ka kɛ mais n'aw tɛ taxes sara baara bɛ se ka kɛ cogo di baara tɛ se ka kɛ bi ni musaka tɛ baara tɛ se ka kɛ bi ni matériel tɛ baara tɛ se ka kɛ bi ni mɔgɔw formeli tɛ parce que il faut que mɔgɔw former pour que u ka se ka baara kɛ ka ɲa mais o si tɛ se ka taa ni musaka tɛ bon mairie dun mairie de bɛ taxe sɔrɔ mais mɔgɔw tɛ taxe sara la donc mairie bɛ wari sɔrɔ cogo di donc a y'a fɔ cogo min na il faut que état ka mairie dɛmɛ pour que mairie ka se ka fɛnkɛ kɛ baara dɔw kɛ voilà o de yɔrɔ dɔ i y'a fɔ a ɲɛna mais o yɔrɔ ninnu an m'o envisager parce que non o yɔrɔ envisagera non n y'o de fɔ n ko de toutes les façons jusqu'à preuve de contraire ce qu'on va faire a bɛ kɛ appui de ce que mais n y'o de expliquer par exemple ɲinan n y'a ta wari min bɛ bɔ fond d'entretien routier la wari min sira route communale ninnu wari min affectelen don route communale ma olu bɛna kɛ convention ye mairie yɛrɛ de b'o convention signer ça veut dire que c'est vrai wari bɛ to autorité la mais a bɛ se ka a bɛ ordonner fɛngɛ de bɔ il faut que voilà donc o kɔrɔ ça veut dire que a fɛngɛ dira ma o appui kɛra donc ne bɛ k'a fɔ min na sisan c'est à dire que mairie fana kan ka jija c'est à dire que a man ka contenter ni k'a fɔ ko non état ma taa ma c'est à dire u kan ka effort dɔ de fournir fana parce que ni kɔni ye développement fɛngɛ sugu dɔ i kan ka ɲɛɲini fana pour que a fɛngɛ kɛ c'est à dire n b'a fɛ ka o de hali par exemple n'i y'o jateminɛ kɛ n'i ye Bamakɔ sira ninnu lajɛ par exemple ɲinan wari mun affectera o la a tɛna se ka a fɛngɛ kɛ i y'a ye maintenant ni mairie y'i sigi dɔrɔn n ye AGEROUTE ka fɛn dɔ 400 millions ko kuma de la Bamakɔ yɔrɔ dɔ sira bɛɛ yɛrɛ tɛ sira dɔ entretien kama n y'o papier yɔrɔ dɔ la voilà o bɛ se ka kɛ ok maintenant sira ninnu nafoloba de ou bien i bɛ fɛ ka dɔ fara non n tun bɛ fɛ ka min fɔ a ɲɛna effectivement ale ye disposition min fɔ nin ye disposition kura de ye disposition kura de don mais sinon kabini fɔlɔfɔlɔ la hali salon ka taa salon da kana bila ɲinan na an bɛ baara kɛ o an bɛ mɔgɔ dɔw gere o hali kɔsana na mɔgɔ dɔw y'an wele an ye baara dɔw kɛ donc ale yɛrɛ filɛ nin tuma dɔw la ne yɛrɛ b'a wele an ka mɔgɔw bɛna taa nin yɔrɔ la u bɛna taa nin intervention kɛ a b'a fɔ ɔhɔn a ye taa intervention kɛ donc an b'a kɛ mais a fanga de man bon a fanga de man bon an fanga man bon c'est vrai tɛ mairie ye quoi comme n y'a fɔ cogo min na taxe ko de don mɔgɔw tɛ taxe sara la ok o yɔrɔ faamuna an bɛ bɔ o yɔrɔ kɔnɔ sira ninnu dilanni sira fitinin dilanni a bɛ miliyɔn caman de demander bon ka sira dilan ka tila ka na ye o tiɲɛna togo dɔ la a ka gɛlɛn fɛn caman bɛ na ni sira tiɲɛni ye est-ce que fɛn minnu bɛ na ni sira tiɲɛni ye e bɛ se k'i da don o dɔ la k'o fɔ an ɲɛna ka d'a kan yɔrɔ dɔw fana bɛ yen nɔ an bɛ o ɲininkali kɛ Zerbo la mais pour le moment e yɛrɛ bolo e mun ye technicien ye sirako la fɛn minnu bɛ sira tiɲɛ joona est-ce que i bɛ se ka i da don o dɔ la k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye walasa an k'olu éviter sira ninnu nafa bɛ se an bɛɛ de ma. d'accord ok n'i ko fɛn min bɛ sira tiɲɛ joona effectivement an bɛ se ka kɛ phénomène caman b'a la par exemple n y'a ta k'a lajɛ surcharge o bɛ se ka sira tiɲɛ joona parce que i n'a fɔ sira kan ka girinya mun ta exactement awɔ donc o bɛ se ka sira tiɲɛ joona o ye fɔlɔ ye filanan assainissement ko ni sira ma assaini ni ji bɛ sigi sira kan an bɛ to k'a fɔ ko vraiment ji de ye sira jugu fɔlɔ ye voilà donc n'i y'o jateminɛ kɛ par exemple n'an ye Bamakɔ kɔnɔna lajɛ bi na o problème ba de b'an da la yɔrɔ caman bɛ tiɲɛ ka da olu kan par exemple mɔgɔw ka comportement yɛrɛ kama parce que n'i y'a lajɛ ni sira dilanna
u bɛ caniveau dilan pour que ji ka se ka boli ji kana sigi a kana tɛmɛ maintenant mɔgɔw ka comportement ni fɛngɛ ninnu ni mɔgɔw ye u ka so jɔ sirada la u bɛna a dalen au lieu que a fɛngɛ k'a kɛ u bɛ jiboli sira yɛlɛma ka ji bila fɛngɛ kan donc o bɛ sira tiɲɛ joona parce que ji bɛ sigi sira ni ji sigira sira kan ka mɛn o ye inconvénient dɔ ye filanan ye mun ye fana tuguni u bɛ to ka wuluwuluji fɛngɛ minnu ɲama minnu bɔ caniveau kɔnɔ y'a ye donc phénomène n bɛ se k'a fɔ sira fɛngɛw ka ca mais n'i y'a lajɛ phénomène minnu ka bon olu ye ninnu fila ye par exemple surcharge ani assainissement surtout an b'a inciter ka da Bamakɔ fɛngɛ in kan il faudrait que mɔgɔw ka se k'a fɛngɛ ta n'an ye sira lajɛ effectivement i y'a fɔ cogo min na a wari ka ca a dilanni wari ka ca mais n'i y'a ye k'a fɔ i bɛ sira dilan san kelen ou bien 6 mois k'a fɔ ko sira bɛna tiɲɛ ka da mɔgɔw ka comportement kan donc o man ka kɛ. Exactement. A tiɲɛni dɔ fana ye yɔrɔ dɔ ye mun yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ ni o kɛbagaw kan ka dɔn k'a fɔ sira in nafa bɛ se an bɛɛ de ma e bɛ boli a kan walima i dɔnbaga dɔ kɔni bɛ boli a kan o ye nisɔngoya taama ni fɛnw senfɛ ka pinew jeni sira kan olu man ka kɛ sira bɛ se ka tigɛ ka sɔrɔ i ma pine jeni a kan parce que n'i ye pine jeni a kan dɔrɔn i bɛ sira tiɲɛ sira mun n'i ye Kulukoro sira in yɛrɛ ta k'a lajɛ sira in ma inauguré officiellement mais mɔgɔw ye pinew jeni i b'a nɔw ye a kan bon n'olu ma fɛn joona o ye sira in yɛrɛ bɛ tiɲɛ ka sɔrɔ a ma san sɔrɔ sira tiɲɛ ninnu fana la yɔrɔ dɔ fana b'a la u b'a fɔ ko mairie mɔgɔw bɛ feerekɛlaw autoriser ka sigi sira kɛrɛw fɛ k'olu fana jɔyɔrɔba b'a la est-ce que kuma dɔ b'i bolo k'a fɔ o la Zerbo? D'accord effectivement n balimakɛ n tɛna sigi ale ye kuma minnu fɔ n tɛna sigi o kan sira tiɲɛni a facteur ka ca a y'a fɔ cogo min na i ye min fɔ sisan mɔgɔw dusu tiɲɛni u bɛ pinɛ jeni suraba kan o man ɲi bon an y'a jateminɛ fɛnɛ dɔw bɛ yen ni u ka mobiliw tiɲɛna siraba kan u b'a réparer siraba kan gasoil min bɛ bɔ siraba kan o fɛnɛ man ɲi siraba ma bon an y'a ye fɛnɛ société dɔw bɛ yen société de téléphone ninnu ani Somagep ni fɛngɛ ji ta ninnu bon olu fɛnɛ tuma dɔw la n'olu bɛna baara dɔw kɛ u bɛ goudron tigɛ o fɛnɛ ka jugu siraba ma parce que ni aw y'a tigɛ ni a geren cogo ma ɲa a bɛ sira tiɲɛ sira tiɲɛni bɛ b'o la donc maintenant technique dɔw bɛ yen pour que k'olu éviter donc ni u bɛna o suguya kɛ u bɛ se ka fonçage kɛ o de ka ɲi donc ni fonçage kɛra o bɛ se ka sira lakana donc o bɛɛ bɛ na ni fɛngɛ ye bon i ye feerekɛla minnu sigili ko fɔ nin parce que est-ce que olu bɛ sigi mairie mɔgɔw ɲɛna ma ou bien bon u tɛ a dɔw caman bɛ yen autorisation minnu b'u bolo a caman ye autorisation provisoire de a yɛrɛ caman bɛ yen papier yɛrɛ t'u bolo donc u kɔni bɛ n'u sigi mais hali n'a t'u bolo mairie kan ka se ka yɔrɔ ninnu jate minɛ mɔgɔ man ka sigi ka sɔrɔ autorisation ma d'a ma n'i kɔni y'u sigilen dɔrɔn i b'a sɔrɔ mairie kan ka bɔ dɔ kalama a ko la walima bon mairie bɛ a dɔw n y'a f'i ɲɛna a dɔw bɛ yen mairie bɛ dɔw autoriser mais dɔw bɛ yen vraiment mairie m'olu autoriser bon hali ni mairie y'a autoriser mairie bɛ autorisation provisoire de di donc waati waati ni état mago jɔra ou bien ni fɛngɛ mago jɔra la u bɛ wuli ka bɔ yen ou bien n'u y'a ye k'u bɛ ka yɔrɔ menacer u bɛ ka na ni kɔlɔlɔ sira kan u bɛ gɛn ka wuli ka bɔ yen donc o kɔni o de bɛ nin ye sinon souvent u bɛ sigi mais a dɔw bɛ sigi mairie t'u autoriser dɛ u b'u sigi ten ka siraba kan sira kɛrɛfɛ mais mairie m'u autoriser bon ni ye autorisation minnu bolo fɛnɛ a caman ye autorisation provisoire de ye donc définitive tɛ donc waati waati ni mago jɔr'u la u bɛ se ka wuli ka bɔ yen. Directeur, est-ce que ni par exemple mɔgɔ min bɛ fɛ ka sigi sira kɛrɛfɛ sisan est-ce que mètre hakɛya dɔ de kan ka to ani accotement cɛ sariyaw kɔnɔ o bɛ yen wa walima mètre foyi tɛ feerekɛlaw mètre foyi bilalen tɛ feerekɛlaw bolo u ka o to u ni sira cɛ. Effectivement n'i ye sira jateminɛ kɛ sira bɛ dilan accotement dɔw bɛ yen caniveau bɛ yen donc n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ caman bɛ sigi sisan u bɛ sigi sira ni caniveau cɛ accotement yɛrɛ la dɔw yɛrɛ bɛna sigi fo sira la mais o man kan au moins ni mɔgɔw bɛ sigi u ka taa caniveau côté dɔ in de kɔfɛ sira in kɔfɛ là en ce moment u bɛ se ka a fɛngɛ dɔɔni hali o la hali o fana ka gɛlɛn n bɛ k'a fɔ cogo min na parce que caniveau ninnu dilanlen don pour que sira in ka se ka assainissement ka se ka kɛ maintenant ni mɔgɔw bɛ sigi par exemple minnu bɛ u ka yɔrɔ dalen u man ka dalen hali n'u bɛna dali kɛ u kan ka a panti ninnu de jateminɛ kɛ ou bien u bɛ se
fɛngɛw ma comme on appelle service technique mɔgɔw ma u b'a fɔ na an b'a fɛ ka nin fɛngɛ kɛ a bɛ bɛn cogo min na pour que u ka se ka a fɛngɛ kɛ donc voilà. Ok. Ni mɔgɔw kan ka sigi kɔni u kan ka sigi fo fɛngɛ kɔfɛ. Fo accotement kɔfɛ dingɛ kɔfɛ. Voilà fo dingɛ kɔfɛ. Ok. Caniveau kɔfɛ. Ok an ka réalisation bɛ ka sin kɛ ye ko wagati min dira ma o sera directeur est-ce que i bɛ se ka kuma laban ani welekan laban fɔ lajɛlikɛlaw ye walasa an ka se ka sira ninnu minɛ ka ɲa ka d'a kan wariba de bɛ don sira ninnu na sira ninnu tiɲɛni a bɛ se ka na ni accident ye et puis nafolo caman de fana bɛ tiɲɛ a la. Bon kuma laban min bɛ n bolo o ye parce que siraba nafa ka bon siraba n'i y'a lajɛ mɔgɔw ka taa ni ka segin de bɛ k'a fɛ a bɛ jamanaw don ɲɔgɔn na a bɛ duguw don ɲɔgɔn na a bɛ communes don ɲɔgɔn na donc a kan ka minɛ ka ɲa donc n'an y'a minɛ ka ɲa déplacement bɛ nɔgɔya i y'a fɔ cogo min na hali accident o bɛ nɔgɔya hali sisan ni banabaatɔ b'i bolo n'i bɛ fɛ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ni sira ka ɲi i b'a ye a bɛ taa joona bon généralement dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ ni banabaatɔ ser'olu ma joona a prise en charge bɛ nɔgɔya a ni bɛ se k'a lakana mais ni sira man ɲi a laseli yɔrɔ la a ka gɛlɛn donc vraiment an b'o ɲini an ka sira ninnu minɛ ka ɲa an y'a ye fɛnɛ commerçants u kɛlen bɛ ka yɔrɔ dɔw bɛ yen u kɛlen bɛ ka t'i sigi goudron dɔw kan ka u bɛ k'u ka activité kɛ bon o ye waleya ye. mais est ce que o yɔrɔ ninnu na aw man k'u lawuli hali n'o y'a sɔrɔ aw t'a kalama n'aw bɔra a kalama est ce que aw man ka. an b'a kalama an ye opération kɛ k'u lawuli opération kɛra siɲɛ caman depuis 2016 an b'a kalama ani syndicat transporteurs farala ɲɔgɔn kan mairie ni ani commerçants farala ɲɔgɔn kan an ye baara in kɛ mairie ye baara in kɛ fo ka taa se yɔrɔ dɔ la après ministère du commerce o nana fɛnɛ ka na mairie dɛmɛ an ye baara in kɛ mais après les événements de 2012 ko in tiɲɛna sinon a kun tun ɲana mais après les événements de 2012 u seginna ka na bon an bɛ yɔrɔ min na komi bi komi polisi tɛ mairie bolo bipu de b'a bolo mais bipu in fɛnɛ o fanga ka dɔgɔ donc il faut que état de ka mairie dɛmɛ. est ce que polisiw fana tɛ mairie ka bila la. c'est-à-dire hali ni polisi t'u bolo n'aw seru. n'an ye mairie ye polisi demandé u b'a fɔ ko fɔ ka per diem sara u ye. fo ka musaka dɔ sara u ye. fo ka musaka dɔ sara u ye. donc o ka gɛlɛn o musaka ko de bɛ kɛ gɛlɛya ye donc il faut que état de ka mairie dɛmɛ o yɔrɔ la pour que mɔgɔw ka se ka wuli ka bɔ siraba in kan k'a faamuya wariba de donna sira in na banque mondiale de ye wariba don yɔrɔ in na donc mɔgɔw ka se ka wuli ka bɔ sira in kan. banque mondiale dɔrɔn tɛ hali jamana yɛrɛ ka nafolo dɔw bɛ wari la. voilà donc vraiment sira in kan ka libérer. bon o tɛmɛnen kɔrɔ kɔ ka bɔ yen an b'a ɲini fɛnɛ fɛngɛ fɛ opérateur de téléphone ni service wɛrɛ minnu mago b'i jɔ goudron na c'est à dire ni goudron bɛ dilan u k'a lajɛ an k'an sigi ka kuma ka bɛn kɛ an ka réseau kan ka bɔ yan nin san in na ou bien nin kan ka kɛ tan pour que ka réserve kɛ o pour que afin que goudron tigɛli ka dabila parce que o de bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye n ye min fɔ n'u tɛna ɲɛ o kɔ solution dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko fonçage donc u bɛ se ka fonçage kɛ k'u ka fɛnw tɛmɛ o yɔrɔ fɛ o ka fisa ka goudron tigɛ ye bon n balima minnu fɛnɛ bɛ yen n'u dusu tiɲɛna u dusu tiɲɛna cogo cogo u ka goudron ye ka a préserver donc u kana fɔ k'u bɛ tasuma jeni goudron kan. u k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ de ta don u yɛrɛ de ta don an bɛɛ lajɛlen de ta don parce que n'i ye goudron tɛ fɛn wɛrɛ ye dɛ manaji de don manaji yɛlɛlen de don k'o ni bɛlɛ ni fɛnw ɲagami ɲɔgɔn na k'o da ni e ye tasuma k'a la a bɛ yɛlɛ de o n'a yɛlɛla a bɛ ɲɔgɔn bila n'a ye ɲɔgɔn bila a bɛ kɛ tiɲɛli ye donc vraiment an b'o ɲini u dusu tiɲɛna cogo cogo u ka retenue kɛ u ka se k'o fɛn ninnu dabila parce que an ka sira ninnu an yɛrɛ de ta don vraiment n b'o weleweleda kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma sira de ye bɛɛ lajɛlen ta ye an ka préserver pour que an ka taa ni ka segin ka nɔgɔya. ok u y'an signalé ko wagati sera nka yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n bɛna o ɲininkali k'e la hali n'o tɛ jɛmukan in ko la aw ko aw bɛ entretien ninnu kɛ caniveau labɔ ni fɛnw fana kɛ an bɛ ka don samiya la bɛɛ b'a dɔn samiya fɛ ji ka tiɲɛni ka ca yalima aw wulila k'o baaraw daminɛ ka ban wa ou bien aw ye fɛɛrɛw tigɛ a la. bon présentement o baara daminɛna parce que ɲina o zone de bɛ k'a kɛ commune kɔnɔna na direction régionale de route o bɛ k'a kɛ route nationale olu kan c'est à dire caniveau minnu b'o la ani collecteur min b'o kan ministère de l'assainissement o bɛ ka collecteur ba ninnu o bɛ k'olu kiri donc voilà à peu près action minnu bɛ ka kɛ ɲina voilà mais a bɛɛ kɔni bɛ k'a ye o zone bɛ ka caniveau kiri sisan o bɛ k'o kɛ mairie ka hukumu kɔnɔna na bon direction régionale de route olu ye entreprise dɔw ta
voie pénétrante nous voie nationale minnu bɛ ka don wala olu kɛrɛfɛla la caniveau minnu bɛ collecteur minnu bɛ olu bɛ k'o kiri maintenant assainissement o bɛ ka collecteur ba minnu bɛ dugu kɔnɔ o bɛ k'olu kiri voilà. Ok, directeur, kuma laban ani wele ka laban min bɛ bolo k'a ɲɛsin lajɛlikɛlaw ma walasa sira mun ni an bɛɛ jɛ don a ka se ka minɛ ka ɲɛ a ka se ka sijan sɔrɔ. Effectivement, Gerbo kɔni a ye kuma min lancé n bɛ fara ale de kan ka fɛngɛ wele lase mɔgɔw ma c'est à dire que sira ye an bɛɛ de jɛ don an bɛɛ de bɛ bolo a kan an bɛɛ de bɛ fɛngɛ kɛ au moins an k'an janto a la pour que siraw ka se ka si sɔrɔ i y'a fɔ cogo min na wariba de bɛ don wariba dun bɛɛ de ka contribution de don mɔgɔ kelen ta tɛ bɛɛ de don jamana taxe ni impôt ninnu ni olu de faralen ɲɔgɔn kan hali ni y'a tiɲɛ sisan il faut i b'a bila hakili la k'a fɔ i b'a contribuer i bɛ to ka wari bɔ fana hakili fɛngɛ dɛ donc o hukumu kɔnɔna na an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye an kana acte poser acte bɛ se ka siraw tiɲɛ joona et puis particulièrement fɛngɛ ninnu minnu bɛ u ka yɔrɔ dalen ka fɛngɛ ninnu kɛ an b'a essayer ka effectivement u bɛɛ kan ka kɛ mairie ka fɛngɛ de i y'a fɔ cogo min na yamaruya kɔnɔna na normalement ni mairie y'a ye k'a fɔ u kɛtɔ k'u ka fɛngɛ kɛ c'est vrai mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ se ka aménagement dɔw kɛ sans demander l'autorisation de la mairie donc ni mairie bɔra o kalama k'a fɔ n'u ye aménagement mun kɛ a bɛ yɔrɔ tiɲɛ donc u kan ka wuli ka taa a tigi kama ka yɔrɔ ci ou bien k'a fɛngɛ kɛ même loi yɛrɛ bɛ a kama a fɔ ma ko loi portant relative à la protection de la voie publique parce que i man ka wuli ten k'a fɔ k'i bɛ fɛnw kɛ siraba la quoi parce que n'a fɔra sira a fɛngɛ kɛ mɔgɔw b'a miiri k'a fɔ ko goudron dɔrɔn tɛ o n'a fɔra sira emprise de don emprise dun mɔgɔw bɛ boli yɔrɔ min na u b'a la accotement ninnu b'a la caniveau b'a fo caniveau kɔfɛ o bɛɛ de emprise ye. Ok, donc lajɛbagaw an bɛ aw fo an bɛ foli segin aw ma ani Modibo Zerbo ale ye mairie baarakɛla ani Seku Sigi Pili an tun farala ɲɔgɔn kan bi walasa ka se ka kuma sira kan fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ walasa an ka sira minnu ni nafoloba bɛ don a la sira ninnu bɛ se ka mɛn an bolo cogo min na a ka se ka an mago ɲa hakili la a ye faamuyali sɔrɔ nin na an b'aw fo ka da kan aw sɔnna k'aw ka baaraw bila ka na an ka wele jaabi hakɛto bɛ nin kan Sale Ala Mahamadu.